hakila tigɛlen do ko aw kilena hɛrɛ la o kama nisɔndiyalen b'aw sɔrɔ aw ka kunnafoni bulonba kɔnɔ bamanankan na ɲɛta jakaso sanfɛ ka bɛn bi alamisa ma jumadal akira kalo tile 3 hijira 1443 donna aw ka bi kunnafoni dagun filɛ nin ye. Ama cika na ni cika kɛrɛnkɛrɛnnen nga an nakun ye min ye o de ye ka faamuya kɛ sigikafɔba min kɛra Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye assise nationale ye o kɔnɔkow la ka segin ka taa o da an ka CEDEAO jamanakuntigiw tulo kan. Min ye an ka terrainbolilaw ka lafasa kuluba ye n'o ye section syndicale unique de chemin de fer ye olu ye kunnafonidilaw wele bi walasa ka u fɛla yɛrɛ fɔ an da bɛna don a la kunnafoni kɛnɛ kan. An b'an to yen ka taa Burkina jamana kan. Burkina u ka kiribulon min ɲɛsinnen don fintigilakaw ka kiri ma Wagadugu n'o ye tribunal militaire ye o kɔni ye Ghana jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Jerry Rawlings ye o ka témoignage da maaw tulo kan ka ɲɛsin Thomas Sankara ale ka fagali kiriw ma. Min ye CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o ye Goodluck Jonathan ye ale kɔni cogora an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kunungo araba janvier kalo tile 5 min kɔni ye CEDEAO ka nin ciden ye a n'a ka maaw kɔni nana a yɛrɛ ka ɲɛfɔ cogo la ko u kɔni nana walasa ka faamuya sɔrɔ malidenw ye sigi labanba min kɛ kɔsa in na n'o ye assise nationale de la refondation ye ko ka o kungo ni o ɲɛɲɛw bɛɛ lajɛlen faamuya o kɔni kɔnɔna na a bisimilala an yɛrɛ ka jamana kuntigi fɛ n'o ye cɛmancɛ fanga maa ɲɛma ye colonel Asimi Goita ani an ka jamana minisiri caman fo ka taa se maa minnu ye sigikafɔ in yɛrɛ labɛn n'o ye assise nationale la maaw ye ka se a comité d'organisation président yɛrɛ fana ma a yɛrɛ ka kuma la a y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni mana ni cikan kɛrɛnkɛrɛnnen ko nka ko u nakun de walasa kuma min kɔni bɔra assise in kɔnɔna na malidenw yɛrɛ ye laɲini minnu kɛ ko ka se ka faamuya sɔrɔ la cogo min na walasa ka segin ka taa o ɲɛfɔ CEDEAO yɛrɛ président ɲɛkɔrɔ. Ma fɔlɔ min ye kuma ta o de ye Zeni Mulaye ye jɛkulu min ye sigikafɔ labɛn ale de ye o ɲɛma ye a ka kɔrɔfɔw la a ko min ye sigikafɔ ye a waliyara an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a daminɛna togodaw la ka na kuncɛ jamana yɛrɛ faba la sigikafɔ in kɔnɔna na Mali yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen ko da dor'o la k'u woloma k'u sɛgɛsɛgɛ politiki sira nafasɔrɔ siraw seko ni dɔnko laadalako ani diinɛko min kɛnɛ kan maa ba 85 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu de kun b'a kɔnɔ ka daminɛ jamana togodaw la fo ka na se jamana yɛrɛ marabolobaw la. Zeni Mulaye ka kɔrɔfɔw la a ko jamanadenw sigikafɔ in senfɛ u ye hakilina ni laɲini minnu ta u ye sira de yira sira min bɛ kɛ sababu ye ka Mali kura yɛrɛ jɔ san 25 nata min bɛ kɛ sababu ye malidenw ani fanga tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ malidenw ani Mali yɛrɛ gɛrɛfɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ani Mali ani diɲɛ selekina ni jɛkulutɔn ni ɲɔgɔn cɛ mara ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ. Abdoulaye Mayiga ni ale ye an ka minisiri ye marabolo kuma da don ale ye kuma ta a ko CEDEAO maaw ma hakilina ni laɲini min bɔra sigikafɔ in kɔnɔna la a bɔra k'a fɔ min ye san 5 ye o de ka di cɛmancɛ fanga tigilamaw ma sigikafɔ la bɛn kɛra o de kan o de kɛra sababu ye jamanatigiw ye sɛbɛnfura labɛn k'a fɔ a ka ta ka na di CEDEAO maaw ma sɛbɛnfura in kɔnɔna la san 5 in bɛna kɛ sababu ye yɛlɛma kura minnu kan ka don an ka sariya sunba yɛrɛ tacogoya la ale ni bɛn ni basigi mara kɛcogoya ɲuman ani lakanako la Mali kɔnɔ o hakilina ninnu ka se ka lasabati laɲini bɛna kɛ min ye o de ye ka ɲɛɲinili kɛ fana min ye kalafili koɲaw ye a sɛbɛnfuraw o sɛgɛsɛgɛli baaraw ani yɛlɛma kura minnu kan ka don kalafili yɛrɛ tacogoya la Mali yɛrɛ kɔnɔ da bɛna don o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na k'olu ɲini k'olu sɛgɛsɛgɛ sanni kalafili yɛrɛ waati cɛ n'i ye baara ninnu ta k'u lajɛ fana a bɛna ye k'a fɔ a yɛlɛma fanba bɛna ɲɛsin min ma o ye sariya sunba o yɛlɛmali ye kalafili sɛbɛnfuraw ka segi k'olu kalan ko ɲɛ ka sɛgɛsɛgɛli ta ka lajɛ yɔrɔ minnu b'a kɔnɔ n'olu ka ɲi ani n'olu man ɲi jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka sigi ka kalafili labɛn o fana ka baaraw tacogoyaw fo ka se an ka kalafili yɛrɛ kɔnɔna na hakilina ni laɲini minnu bɛ ka se ka olu sɛgɛsɛgɛ min ye wasabulon yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ wasabulon sanfɛ n'o ye Sena ye n'a ta an ka jamana kɔnɔ o dɔ fana kan ka sigi hakili jagabɔ ka kɛ o waleyaw fana kan ale ni yɛlɛmaw ka se ka don Mali yɛrɛ marali tacogoya la min bɛ kɛ sababu ye Mali kura ka se ka don politiki tɔn koɲaw ka se foroba cakɛbɔdaw o
sariya sun fana la hakili jagabɔ ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma sani camancɛ fanga laban cɛ kalafiliw ka se ka kɛ da dora o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na k'olu fana la fɛsɛfɛsɛ ka se ka o hakilina ni laɲini ninnu ta k'a yira CEDEAO maaw ani diɲɛ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba tɔn ɲɛmaaw la. Minisiri Colonel Abdoulaye Maiga ka kɔrɔfɔ la a ko n'i ye hakilina ni laɲini bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jamanatigiw ka laɲini na ni hakilina ni jɛnsɛra ka kɛ ni hakilina ɲuman ninnu ma a bɛna kɛ sababu ye min ye parti politique tɔ maaw ye ka se jamana kɔnɔden gansanw ma wele bɛna bila u ma jamanatigiw fɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye mara ta cogoya la min bɛ se ka kɛ sababu ye an ka se ka bɔ camancɛ fanga fana kɔnɔ ka don bɛɛjɛ fanga yɛrɛ kɔnɔna la i n'a fɔ parti politique ni jamanaden caman bɛ ka min laɲini. An ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Mali ni jamana wɛrɛw ka koɲa sabatili ma n'o ye Abdoulaye Diop ye ale ye kuma ta ko hakilina ni laɲini min bɔra jamanatigiw la ka ɲɛsin CEDEAO maaw ma o de ye nin hakilina ninnu ye ka sababu kɛ n'i ye CEDEAO fana jɛkulu ta k'a lajɛ u tun ye laɲini 9 ɲɔnbɔɲɔnko de kɛ Mali jamana fɛ a laɲini 9 na ko 8 ɲɔnbɔɲɔnko bɛ o sera ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ kelen min tora o de ye kalafili o taacogoyaw ye k'olu walawala wa da bɛ ka don o waleya ninnu na ɲɔgɔn faamuya ka se ka sabati o de tun kɛra sababu ye jamanatigiw y'a yira k'a fɔ sanni desanburu kalo tile 31 cɛ u na ɲɛfɔli kɛ CEDEAO jɛkulu maaw ye ka hakilina ta ka yir'u la olu b'a fɛ jamana marali ka taa cogoya mun na ani kalafili ka se ka bolo dabolola cogo mun na o de kɛra sababu ye a ko ninnu labɛnna ka kɛ gafe ka taa di CEDEAO jɛkulu ɲɛmaa ma n'o ye Ghana président ye Nana Akufo-Addo ka tila ka sɛbɛnfura in di Alassane Dramane Ouattara ma Côte-d'Ivoire jamana ɲɛmaa Burkina jamana ɲɛmaa fana ye nin sɛbɛnfura in sɔrɔ n'o ye Marc Christian Kabore ka se Sierra Leone jamana ɲɛmaa ma n'o ye Julius Maada Bio ye. Abdoulaye Diop ka kɔrɔfɔ la ko nin bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn min bɔra sigikafɔ yɛrɛ kɔnɔna na jamanaden bɛɛ lajɛlen a fanba ka laɲini de don ka ta ka ɲɛsin CEDEAO maaw ma n'i ye hakilina ninnu ta k'u fana jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ jamana ninnu n'o ye CEDEAO jamana ye an tɛ taa ka ɲɔgɔn to an gulolen bɛ ɲɔgɔn na o de kɛra sababu ye k'u b'a laɲini CEDEAO jɛkulu jamanaw an bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka hakili jagabɔw kɛ min bɛ kɛ sababu ye an ka jamanaw ka se ka bɔ boloda o de kɛra sababu ye nin sɛbɛnfura in taara ka ɲɛsin u ma u b'a jigiya k'a fɔ Mali jamana ɲɛmaa camancɛ fanga bɛ min bolo n'o ye Colonel Assimi Goïta u ka laɲini ye camancɛ fanga in ka kɛ hakilisigi ni basigi la bɛn ni kolosuma ani lakana n'o la sabatira ka ɲɛ Mali kɔnɔ min ye kalafili koɲɛw ye olu na bila sen kan o na se ka kɛ sababu ɲuman ye ka se ka Mali kura ka diliw ka don ka sinsin ka ɲɛ ka min ye an ka jamana terrainbolilaw ka lafasa tɔnba ye ni u ka section syndicale ye bi u ye kunnafonidilaw wele walasa min kɔni ye baro sigi ye k'o kɛ ani ka se ka u fɛla fɔ an ka jamana terrainboli sira n'o ye chemin de fer ye a bɛ lahalaya min kɔnɔ bi u bɛ ka degun min kɛ nin wagati in na ko ka ɲɛfɔli kɛ u kan ka se ka malidenw yɛrɛ ladɔnniya u ka gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen na bawo wagati la an ka jamana marabaw kɔni kunko ko min ye terrain kɔni a bɛna wuli Bamako ani Kayi cɛ o kɔni nɔgɔni na u kɔni kun y'a fɔ k'u bɛna min ye miliyari 8 CFA wari la k'o ta k'o don terrain ko dafɛ walasa a yɛrɛ bɛ se ka kɛ ko sabatiba ye cogo min na nka walasa ka faamuyaba sɔrɔ a ko la teleɲɛta tɔgɔ la Aissata Mayiga ani Musa Jalo u seginna ni min ye a bɛ somɔgɔ sama bɔ. A bɛ san caman bɔ terrain yɛrɛ kɔni jɔlen don anw ka jamana kɔnɔna la o kɔni kɛra degun belebeleba ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu dahirimɛ yɛrɛ kɔni gulonnen don nin terrain ninnu na o de la an ka camancɛ fanga maaw kɔni tun ye fɛɛrɛ dɔ bila sen kan walasa terrain ninnu yɛrɛ bɛ se ka wuli kura ye nka an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi hali sisan terrain ninnu kɔni wulili baaraw sumayalen don. Plan d'urgence min n'a bolo da la parce que bamanankan ye mun ye fɛɛrɛ telima min n'a bolo da la an b'an yɛrɛ ɲininka munna fɛɛrɛ bɛɛ ma se ka sira sɔrɔ an dun bɛ san 2022 la an bɛna fɛɛrɛ bolo da la octobre kalo tile 2 san 2019 conseil des ministres la à travers la communication écrite fɛɛrɛ musaka bɛ t'i jɔ fɔ miliyari 8 ani miliyɔn 800 ani murumuru la k'a daminɛ san 2019 kɔnɔ na kuma ɲɔgɔnyaw daminɛna mais munumunu de fanga nana bonya san 2020 kɔnɔna na. An ka terrain baarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni tun ye a laɲini u ni an ka jamana ɲɛmaaw caman ka ɲɔgɔn ye walasa u bɛ se ka fɔ ka bɛn sɔrɔ nin terrain ko in yɛrɛ kun kan. An ko an ka hakili jagabɔ kɛ chemin de fer jɔla machine ko la gafew bɛ ka na machine ko turuturu cayalen don kabini 2019 fɔ bi cogoya ma se ka sɔrɔ a la est ce que hakilina man ka ɲini mɔgɔw fɛ an ye laɲini kɛ a wagati la pour que an ni ɲɛmɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn ye notamment an ka ministre an ye laɲini kɛ pour que an ni premier ministre bɛ se ka ɲɔgɔn ye an ye laɲini kɛ pour que an ni président de la transition yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn ye
donc laɲini bɛɛ kɛlen juin ani mɔgɔ kelen min sela ka ɲɔgɔn ye o kɛra ministre des finances ye le 1er juillet 2021 ko an y'a ɲɛfɔ a ye ka taa se fɛnkɛ ma kamanagan min mana fɛnkɛ la donc o ɲɛfɔ kɔnɔ a ko a n'an ka ministre bɛna kuma ɲɔgɔnya ani SOBAFER bɛna kuma ɲɔgɔnya u bɛna disposition ta o kuma ɲɔgɔnya la u ye programme bɔ parce que o y'a sɔrɔ déjà musaka min tun b'u ka boloya kan miliyari 2 nana o baara kun daminɛ n'o la donc démarche nana fɛnkɛ miliyari 2 nana mars 2020 donc démarche nana da don fo kana se kɔsani na ma le 6 décembre miliyari 1 nana o bɛ musaka min bolodalen don plan d'urgence la k'o fɛnkɛ kɛ o bɛ o kɛ miliyari 3 ye miliyari tɔ bɛ ministère des finances ka niveau la ani SOBAFER ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye société mun sigila yɛlɛma kura ninnu bolodalen kɔnɔna na anw bɛ ka laɲini min fɛnkɛ kɛ mun nana ni nin ko in bɛ retard la chemin de fer jɔla machine ko kun kɔrɔ hali sisan san 2022 an bɛ o machine ko la fɛnkɛ ma se ka mun kan ka kɛ pour que machine ko in ka se ka teliya. An bɛɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan walasa fɛn min ye terrain ninnu ye u bɛ se ka wuli kura ye san 2022 in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de ye laɲini mun bɔra terrain baarakɛlaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. An ka jɛ ka fara ɲɛmɔgɔw kan jamana ɲɛmɔgɔw kan fɛɛrɛ min n'a bolodalen don an ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ pour que san 2022 in kɔnɔna na terrain ka se ka boli. An ye furuw ye u salen don taama kɔnɔna na an ye yɔrɔ dɔw ye ni mɔgɔ banana furakɛ cogo t'u la an ye yɔrɔ dɔw ye vraiment démission ta yɔrɔ foyi t'u la ni damanda ni kɔgɔji tɛ ka taa se fɛngɛ ma cheminots sɛgɛnna araye dafɛmɔgɔw sɛgɛnna première région sɛgɛnna il est temps an k'an bolo di ɲɔgɔn ma main dans la main min tola an ye tiɲɛ ye n'o ye araye ye min tola an ye tiɲɛ ye n'o ye terrain ye an ka se ka wuli. Terrain kɔni nafa ka bon kosɛbɛ an ka jamana ka nafa sɔrɔ siraw yɛrɛ la wa n'i y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ maa ba yilika de kɔni bɛ minnu dayirimɛ yɛrɛ kɔni gulonnen don terrain ninnu ka bolili la o de la an b'a jigiya k'a fɔ ko ɲinan kɔni bɛna kɛ san ye mun na terrain ninnu yɛrɛ bɛ na se ka wuli kura ye maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ka lafiya yɛrɛ kɔni kama. Bi sɔgɔmada in na Bamako Memorial Moribo Keita la min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin malo yɛrɛ ma n'o ye malo tɔgɔla donba ye o kɔni naaninan baaraw ninnu donna bi sɔgɔmada na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na min kɔni ye jamana marabolo fɛn fɛn sa o maaw kɔni kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ka fara Bamako yɛrɛ maaw kan minnu yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen don maloko baara yurugubali ma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na minnu yɛrɛ bɛ malo jago kɛ minnu bɛ malo doni fo ka taa se minnu yɛrɛ bɛ dɛmɛ don walasa malo yɛrɛ sɛnɛli bɛ se ka kɛ tare ye cogo min na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na Tereyata tɔgɔla Sumu Yatara ani Salifu Ɲare olu tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan an ka jɛ ka u ka bolonɔbila lajɛ. Ni don kɛrɛnkɛrɛnnen mun bilala sen kan an ka jamana kɔnɔ malo ale lakodonni o kama n'an b'a f'a ma journée du riz a bilalen don sɛbɛnfura mun kɔnɔ o de ye ka jamana in yɛrɛ bɔ nɔgɔ la sabula ɲinan san kɔnɔna na malo tɔni miliyɔn 3 o de sɛnɛna an ka jamana kɔnɔna na o kɛra sababu ye an ye jɔyɔrɔ fɔlɔ yɛrɛ sɔrɔ Afrique de l'Ouest bankun ka malo sɛnɛ na an tilala ka jɔyɔrɔ filanan yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ bankun kan Nigeria jamana kɔfɛ. Parce que n'i ko malo baara sɛnɛkɛlaw dɔrɔn tɛ minnu b'a bayɛlɛma minnu b'a donni ka taa feere sugu la minnu fana sigilen bɛ sugu kɔnɔ ka malo feere donc olu bɛɛ ne ka foli bɛ se olu bɛɛ ma ministre du développement tɔgɔ la bon bi don in ne hakili la don ɲuman don n'aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka kan aw ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ tuma dɔ la min kɛra est ce que a kɛcogo ɲɛna bon n'i y'a kɛcogo ma ɲɛ an ka kan ka fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ walasa min bɛ na kɔfɛ u ka se ka kɛ ka ɲɛ donc ne hakili la nin don in o ye don ɲuman ye u bɛn'u sigi k'u hakili jagabɔ fɛn dama dama kan o de bɛna kɛ sababu ye k'o dɛmɛ ka taabolo kura ta ou bien u bɛ taabolo min na u ka se ka o sinsin u kan ka dɔ fara o kan ka dɔ fara o yɛrɛ ka cɛsiri kan. Mali ni jɔyɔrɔba in sɔrɔ malo sɛnɛ hukumu kɔnɔna na k'o sababaya kɛ gouvernement maaw ka cɛsiri an dɛmɛbaa jɛkulu ani Mali sɛnɛkɛlaw fo ka taa se a jagokɛlaw ma m'olu ka baara bɛnnen don malo koɲɛw yɛrɛ ma nka jɔyɔrɔ in kɔni kɔfɛ Mali malo sɛnɛnaw ye degun caman sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnena lakanako nasira fɛ. Lakana ko b'a la o de y'a gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ ani o kɛra sababu coronavirus fana nana fara kan bon o
kɛra sababu ye engrais minnu tun bɛ se ka don nɔgɔya la engrais tɛ ka na dɔ farala engrais sɔngɔ kan n'i y'a ye sugu la bi engrais sɔngɔ ka ca sɛnɛkɛla ma k'a fɔ k'i bɛ engrais san bi sugu sɔngɔ na i ka bɔ a la a ka gɛlɛn nka hakili jagabɔ bɛna kɛ tile fila in na walasa ni fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ dɔ ka bɔ o gɛlɛya la gouvernement bɛna hakili jagabɔ kɛ o kan an kɔni b'o hakili jagabɔ kɛ k'a ɲɛsin gouvernement mɔgɔw ma olu de bɛ décision ta bon min ye lakana ye u ma dogo mɔgɔ si la cɛsiri don président ka na se premier ministre ma gouvernement mun bɛ u cɛsirilen don walasa an ka se ka fu siri ni gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bon gɛlɛya min y'an sɔrɔ ɲina maloko lahala ɲɔnɔ ɲina foro caman jenina sɛnɛkɛlaw ye malo ci kɛ malo selen ka ɲi malo ma se ka sɔrɔ ka kan o kɛra dekun ye kosɛbɛ o y'an sɔrɔ malo foro caman fana jenina fana bon malo kelen minnu fana sɔrɔla pour que k'o transporter ka na a ma nɔgɔya ka bɔ ni malo ye togoda la ka na ɲɔgɔn dugu kɔnɔ malo kama bɔrɛ kelen bɛna 70 80 malokisɛ bɛna 120 bi i bɛ 400 de bɔ pour que malokisɛ bɔrɛ kelen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'a bɔra a bɛ se ka na Bamako vraiment o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ basigibaliya gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ basigibaliya gɛlɛya ko a jɔra malo ka ɲina kosɛbɛ o tɛmɛnen ko fana fɛn min fana engrais ko ye ɲina engrais gɛlɛra an fɛ yen engrais jɛman bɔra tan an fɛ ɲina fo 7000 na engrais finman tan an fɛ fo 6500 la o bɛɛ gɛlɛya ka se sɛnɛkɛlaw ma bon ni sɛnɛkɛlaw ye gɛlɛya sɔrɔ an minnu fana b'a san bolo ka feere an fana bɛ gɛlɛya sɔrɔ o de bɛna ni sababu ye ka dɔ fara malo prix kan kosɛbɛ. Mun ye malo yɛrɛ ye a bɛ se ka bayɛlɛma anw ka jamana kɔnɔ ka kɛ fɛn nasuguya caman ye. Bon n'i ye malo ta ɲɔ bɛ kɛ fɛn fɛn malo bɛ k'a ye an bɛ malo kɛ juga ye an b'a kɛ mɔni ye an b'a kɛ dɛgɛ ye an b'a kɛ gâteau ye an b'a kɛ biscuit ye hali fɛngɛ ji dɛgɛ ninnu o bɛɛ bɛ k'a la lafiri fana an b'o k'a la n'i ye gɛlɛya jateminɛ nin wagati in na hali an bɛ malo min yɛrɛ bayɛlɛma o sɔrɔli o ma nɔgɔn parce que kɔrɔnfɛla ninnu na ka taa ɲɔnɔ fanfɛla ninnu na gɛlɛya donna la an bɛ malo padi de ta ka malo farama ka dɔw wusu ka dɔw wɔrɔ gɛlɛya b'a la. Araba tɛmɛnen min bɛna janvier kalo tile 5 ma san 2022 min ye ministriw ka ladala ɲɔgɔn ye o kɔni kɛra fanga yɛrɛ jabala la kuluba kɛnɛ yɛrɛ kɔni ɲɛmaya kun bɛ an yɛrɛ ka jamanakuntigi bolo colonel Asimi Goita hakililan kuraw kɔni tara wa min ye jɔyɔrɔ kuraw ye ko o kalifa maa dɔw fana la walasa ka faamuya sɔrɔ a kisa bɛɛ lajɛlen na ale Kulubali ale bɛna walawali kɛ a ko la. Mali ministru bi ladala lasigi min kɛ araba ni a bɛ kɛ camancɛ fanga ma ɲɛma Asimi Goita ale ka yamaruyaw kɔnɔ kuluba a jirala k'a fɔ o ladala lasigiw kɛla kungo araba ni o kɔni bɛnna janvier kalo tile 5 san 2022 o de hukumu kɔnɔ o ladala lasigiw senfɛ Mali ministru u ye sariya dɔw ta maa dɔw sugantila ka baara dɔw kalifaw la fo ka taa se ka kunnafoni lase fɛn ye ministru ani fasodenw bɛɛ lajɛlen kɔni ma o de hukumu kɔnɔ ministre so min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ Mali ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli kɔni ma n'u b'a wele ko ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale o ministre ka yamaruyaw kɔnɔna a y'a jira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni fɛn ye Mali kun ye baara minnu ta k'a jira k'a fɔ u na ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ fɛn ye farafinna tile biyanfan jamanaw bi jɛkulu min kɔnɔ n'u ye CEDEAO o jamanaw ka laɲiniw kɔnɔna yaasa ka se ka yelen k'o kɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ni ministre kofɔlɔ in ko a kun ye kuma min kɔni fɔ Mali ministre ye walima sariya minnu kun ta la o fɛ kabini octobre kalo tile fɔlɔ san 2021 waati k'a jira k'a fɔ o ni baɲumankɛ tɔn dɔ o na baara kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa fɛn ye yelen n'u ye kuranko ye o na se ka sabati Mali kɔni kɔnɔna cogoya min na ni u b'a baɲumankɛ tɔn yɛrɛ wele ko association internationale du développement a jirala k'a fɔ ko baaraɲɔgɔnya minnu kun tɛmɛnɛw ni cɛ kabini octobre kalo kɔnɔ k'a fɔ ko o na kasabi dɔ kɔni di Mali ma yaasa o na ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn ye kuranko na se ka sabati Mali kɔnɔ kuran min yɛrɛ bɛ yen ni a bɛ kɛ batiriw kɔnɔ ka se ka a mara cogoya min n'o kɛla ko o na kɛ sababu fana kɔni ye fɛn ye togodaw fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ na yelen kɔni sɔrɔ o de hukumu kɔnɔ ko o baara minnu kɔni tɛmɛna o ni ɲɔgɔn cɛ kabini o waati Mali ministru ko o kɔni sɔnna nin ma k'a jira k'a fɔ ko ni fɛn ye ni cakɛ yɔrɔ ye n'u b'a wele association internationale de développement ko o kɔni bɛna kasabi dɔ kɔni di Mali kɔni ma ka juru don Mali la ni o kasabi ni euro wari la ni a bɛ t'i jɔ euro wari 23 ani 100 bɔɲɔgɔnko ma CFA wari a bɛ t'i jɔ miliyari 15 miliyɔn 400 ani miliyɔn 14 fo ka taa se 100 ani 40 ani kɔ kɔni ma o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ni kasabi in bɛna kɛ sababu kɔni ye fɛn ye
Mali marabolo fo ka taa se fɛn ye togodaw fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ yaasa fɛn ye bolo kura min bɛ ka bɔ walima taabolo kura min bɛ ka bɔ kuranko la yaasa ka se ka kuran kɔni ka a ɲini ani k'a mara yaasa fasodenw yɛrɛ bɛna se ka yelenw kɔni sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ cogoya min na batiri ta nasira kɔni fɛ o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko n'o kɔni kɛla o na kɛ sababu ye fɛn ye jamana bɛ yele ko min na ani kuranko gɛlɛya min na ka se ka fɛn ye o kuranko gɛlɛya ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni duga cogoya min de la o de hokumu kɔnɔ minisiriso min ka baara fana kɔni ɲɛsin bɛ jamana foroba baarakɛlaw ka ko ɲɛnabɔli kɔni ma ni o b'a wele ko ministre de travail et de la fonction publique a jirala k'a fɔ o ministre o ka yamaruyaw kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko yɛlɛmaba bɛna don fɛn ye baarakɛlaw ka sariya sun min bɛ ni a bilala sen kan kabini fɛn ye san 1992 waati ni o sariya sun ti dɔwɛrɛ o de ye sariya sun numero 92 fu 20 ni a bilala sen kan fɛn ye septembre kalo tile 23 a jirala k'a fɔ ko yɛlɛmaba ko o bɛna don o kɔnɔna na wa sariya sun min fana bɛ ni o bɛ fɛn ye sariya sun min bɛ baarakɛlaw kɔni kofɔ ka se ka o waliyali ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɔ n'u b'a fɔ duguma sariya ni o numero ye fɛn ye n'u b'a wele ko décret numero 96/PRM ni a bilala sen kan juin kalo tile 13 san 1996 waati jirala k'a fɔ ko yɛlɛma bɛna don ni bɛɛ lajɛlen kɔni de la wa jirala k'a fɔ ko yɛlɛma min bɛ ni o bɛna don sariya sun min bɛ baarakɛlaw kɔni kofɔ foroba baarakɛlaw ani fɛn ye ka taa se Mali baarakɛla bɛɛ lajɛlen kɔni kofɔ ko o kɛ kun ti dɔwɛrɛ fiɲɛ bana min bɛ Mali kɔnɔ bi n'o ye coronavirus kɔni ye a mana kɛ fɛn ye fiɲɛ bana ni a kɔni sela waati dɔ ma walima n'a juguyala yaasa o bɛ min kɔni wele ko chômage technique ka se ka maaw kɔni bila so fɔlɔ sani fɛn ye ko ka se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na ko o chômage technique ko kuma min bɛ ka fɔ hali n'a a waatiw kɔnɔna na o chômage technique ko a kɔni kana tɛmɛ fɛn ye kalo 6 bɔɲɔgɔnko kɔni de kan o kɔfɛ fana o y'a jira fana k'a fɔ ko yɛlɛma min bɛna don fɛn ye a baaraw kɛcogoyaw la a sariya sunna a baara a yɛlɛma bɛna a bolo mana bɔ min fana nɔfɛ o de ti dɔwɛrɛ baarakɛla minnu fana bɛ ni u bɛ baara kɛ fɛn ye cakɛyɔrɔ kɛ yɛrɛ ye cakɛyɔrɔ kɔnɔna na olu ka baara bila a bɛna kuma o bɛɛ lajɛlen kɔni kan ni gɛlɛya bɛ u ka se ka baara bila cogoya min de la ani fo ka taa se fɛn ye maa minnu fana bɛ ni olu fana bɛ baara kɛ Mali walima cakɛyɔrɔ dɔ bɛ yan Mali kɔnɔ wa maliden minnu bɛ ni u bɛ ka baara kɛ o la ka sɔrɔ Mali cakɛyɔrɔ kɔni tɛ ni o ye organe internationaux kɔni ye ko a bɛ kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ka lahalaw kan fo ka taa se fɛn ye kɛ yɛrɛ ye cakɛlaw olu fana ka baara bila lahalaw ko o bɛɛ lajɛlen bɛ don a kɔnɔna na o hokumu kɔnɔna na minisiriso min fana bɛ n'o ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn ye sigida lakanani ani fɛn ye sanuya badabada ani yiriwa badabada a na se ka sabati cogoya min na n'o ye ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement JIRAB o de hokumu kɔnɔ o ministre ka yamaruya kɔnɔ fɛn ye jɛnkɛla ni sariya sun dɔ ye ni o dalen don ni o sariya sun bɛna ɲɛsin maa minnu bɛ ni u bɛ ji kungo kɔnɔna fo ka taa se fɛn ye togodaw bɛɛ lajɛlen kɔni kɔlɔsi ni u b'o wele ko eaux et forêts maaw ka se ka fɛn ye jonjo kɛrɛnkɛrɛnlen ka se ka o kɔni dilan u ye cogoya min na ni u b'a wele ko médaille d'honneur a jirala k'a fɔ n'i y'a jateminɛ fɛn ye direction min bɛ n'o ye soba min ɲɛsinlen don fɛn ye ji ani kungo kɔnɔna maaw ka baaraw la kɔlɔsili kɔni ma n'o ye direction nationale des eaux et forêts a jirala k'a fɔ ninnu ka baara ti dɔwɛrɛ ye fɛn ye jamana yɛrɛ kɛmɛ ka hakilila min ta yaasa fɛn ye togodaw bɛ se ka kɔlɔsi cogoya min na ani fo ka taa se jamana kɛmɛ ka sariya min ta togoda ka kan ka minɛ bolo min kan olu la kɔlɔsili politiki ta nasira fɛ ko ninnu ka baara kɔni ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni de ye ko nka n'i y'a jateminɛ maa minnu don fɛn ye u ka baara caman a bɛ kɛ togodaw de la u ka baara ko a kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ baara caman a bɛ kɛ tu kɔnɔnaw kɔni na fɛn ye o ni fɛn caman olu kɔni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gɛlɛya caman bi u kɔni sɔrɔ lakanata nasira kɔni fɛ fo ka taa se fɛn wɛrɛ kɔni ma ko k'a sababuya kɛ i n'a ye k'a fɔ fɛn ye maa ŋaniya jugu caman olu bi sɔrɔ fɛn ye tu kɔnɔnaw na ni o ye bandi arméw ye ni marifa bi k'u bolo olu bi se ka gɛlɛya sɔrɔ la fo ka taa se maa minnu fana bɛ yen ni olu bi taa jiriw tigɛ ka sɔrɔ o tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ fo ka taa se maa wɛrɛw bɛ yen u bi fɛn wɛrɛw kɛ kungo kɔnɔnaw na min ni sariya yɛrɛ ti kelen ye n'u ye bi sariya sɔsɔ kɔnɔ na jirala k'a fɔ maa minnu ka baara kɔni ɲɛsin bɛ ka se ka fɛn ye kungo kɔnɔna kɔni lakana n'u ye eaux et forêts ye o bi gɛlɛya caman sɔrɔ o bi bana kuma dɔw la fo ka taa se maa dɔw yɛrɛ bɛ yen u bi fa u la ka se ka junju kɛrɛnkɛrɛnlen k'o dilan u kɔni ye yaasa fɛn ye u na se ka di u ma k'o fana kɔni nisɔndiya fɛn ye o hakilila o de taala ni ministre kofɔlɔ in kɔni fɛ wa jirala k'a fɔ ko a bɛ di eaux et forêts maaw ma fo ka taa se maa fana bɛ yen minnu bɛ yen ni olu ka baara ye yaasa ka se ka togoda kɔni lakana cogoya min de la ko a kɔni bɛna to ka di olu fana kɔni ma o kɔfɛ fɛn ye ministre o ye maa kelen ka se ka ale kɔni suganti ka baara dɔ kɔni kalifa o kɔni na o kɔfɛ fɛn ye ministre min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn ye kɛnɛya ko ɲɛnabɔli kɔni ma o ministre ale kɔni ye kibaruya lase fɛn ye maaw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni fiɲɛ bana min bɛ Mali kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ n'a kɛmɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔni gban o kamana na n'o ye coronavirus kɔni ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye coronavirus maa minɛ ta ko o kɔni cayala ni juwakun kɔnɔna na ka tɛmɛ fɛn ye juwakun tɛmɛlen in de la o de hokumu kɔnɔ camancɛ fanga maa ɲɛma
colonel Ashimi Goita ale kɔni ye wele bila fasodenw bɛɛ lajɛlen ma ka sabuya kɛ ko coronavirus a bɛ ka yɛlɛ wa a b'a ɲini u bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ fɛn min ye kɛnɛya tigilamaw ye min de fɔ fɛlɛ minnu fɔ ni o fɛlɛw bɛ kɛ sababu ye ka maaw kɔni kisi fiɲɛbana in kɔni ma ko bɛɛ lajɛlen ka o sariyaw bato yaasa fɛn min ye faso Maliba a na se ka kisi fɛn min ye ni fiɲɛbana ma cogoya min na. An b'an sɛnsɛn ka don farafinna ani diɲɛ fantɔw kunnafoni na o laseli bɛ k'an ɲɛ an balimamuso Aissata Touré fɛ. Burkina Faso jamana kunnafoniw na alisa u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Thomas Sankara ale ka fatulu o kiri kɔɲɔw la fɛn min ye maa dɔw ye olu yɛrɛ kɔni jɔra kiritigilamaw ɲɛkɔrɔ o dɔ ye Ghana président ye Jiri John Rawling o wagati la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye nin ma kofɔlen ye ale ni Thomas Sankara ko teriya kun bɛ ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ale ni baraɲɔgɔnya dɔw u kun bɛ ni jamana kofɔlen fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔfurancɛ fila yanni Thomas Sankara ka fatuluw cɛ a yirala k'a fɔ ani Ghana jamana kuntigi kɔrɔ in u kun ye ɲɔgɔn ye kɛ yaasa u se ka kuma u ka jamana yɛrɛ lahaliyaw la cogoya minnu na ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kuma ye min kɔni kɛra Ghana yɛrɛ ale jamana ɲɛmaa kɔrɔ fɛ a ka kumaw yɛrɛ kɔnɔ kuma minnu bɛ yen nɔ ni o taara ka da kiritigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ o kuma ninnu fɛnɛ kɔnɔna la a yirala k'a fɔ a kɔni kun bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Thomas Sankara ma ka sababu kɛ fɛn min ye bɛnbaliya dɔ ye o kun bɛ Thomas Sankara ale ni Blaise Compaoré ni ɲɔgɔn cɛ o kadara kɔnɔ ale yɛrɛ kɔni kun sirannen bɛ o waleya ninnu ye kosɛbɛ Jiri Rawling ale ka kumaw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko bɛnbaliya min kun bɛ nin ma kofɔlen fila ni ɲɔgɔn cɛ ko o kɔni kun ye ale siran kosɛbɛ o kɔnɔna de la ko ale kun y'a laɲini Thomas Sankara fɛ a ka kuma Blaise Compaoré fɛ ka sabu kɛ ale b'a dɔn Blaise Compaoré ye maa min ye a kariyalen don ka se ka Thomas Sankara bɔnɛ a nin na kiritigilamaw ka ɲiningali kɔnɔna la u ko olu ko sababuya jumɛn de y'a to fɛn min ye fanga bɔsi ye o kɔni sigira sen kan hali sisan nɔ Ghana jamana ɲɛmaakɔrɔ Jiri Rawling a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ni makofɔlen fila ninnu ka waleyaw ninnu ko ni makofɔlen fila ninnu cɛla kow la ko a kun ka gɛlɛn kosɛbɛ ko wa ko fɛn min ye Thomas Sankara ye a kun bɛ a kelen na ale yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ wa ko fɛn min ye Thomas Sankara ale ka fatulu ye ale kɔni kelen kɔ k'a mɛn k'a digira ale la kosɛbɛ. Gabonkaw fɛ nɔ u ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye communiqué dɔ kɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min ye coronavirus bana kura dɔ ye a bɛ fɔ min ma ko variant Omicron ko yɛrɛ kɔni nana u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ka sabu kɛ u bɛ ka ɲinini minnu kɛ sisan nɔ ale ni maa minnu bɛ ka se u ma coronavirus yɛrɛ bana sababuya la olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko variant Omicron ko o de yera olu la ni kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra minisiriso fɛ Gabon kɔnɔ min ka kɔɲɔ ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma a kɛra conférence de presse dɔ senfɛ o sababuya de y'a to fɛn min ye minisiri ye a ko u bɛna fɛɛrɛ kura dɔw bolo la yaasa fɛn min ye coronavirus bana kɛlɛli ye u bɛ se ka o kɛ cogoya minnu na nka o fɛɛrɛ kura minnu fɔra fɛn min société civile maaw ye a bɛ n'a fɔ olu le kɔni sɔnnen tɛ o ma ka sabu kɛ ko fɛɛrɛ tamaw nana fɛn min jamana ɲɛmaaw ye u ma sɔn ka o waleya ninnu k'o sigi sen kan conférence de presse dayɛlɛnnen fɛn min ye minisiri ye min ka kɔɲɔ ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma ale y'a yira k'a fɔ ko variant Omicron ko o kɔni nana u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la a tilala k'a yira a ka kuma kɔnɔna la k'a fɔ ko nin variant kofɔlen min filɛ nin ye ko a bɛ n'a fɔ coronavirus yɛrɛ a vague naani na min yɛrɛ kɔni nana Gabon jamana yɛrɛ kɔnɔ wa ko variant min don ko a ka jugu kosɛbɛ wa a yɛlɛma ka di Cadi jamana kunnafoniw na fɛn min ye kumaɲɔgɔnya dɔw ye olu yɛrɛ kɔni kan ka dayɛlɛ donna nataw la u ka jamana ɲɛmaw ale ni bamaciwale kɛba maaw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni kan ka kɛ Doha de kɔnɔ ni o yɛrɛ filɛ nin ye Qatar jamana kan tarata tɛmɛnen n'o bɛna janvier kalo tile 4 ma u ye jɛkulu dɔ sigi sen kan jɛkulu min bɛ ni o ɲɛmɔgɔya kɔni bɛ Gukuni Wede bolo yaasa fɛn min ye nin lajɛba in ye u ka se ka a labɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan a yɛrɛla k'a fɔ o baaraw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka lateliya fɛn min ye comité in yɛrɛ ale ɲɛmɔgɔ ale ka kumaw kɔnɔna la ni ale de ko Alamin Bourmatri a y'a yira a ka kuma kɔnɔna la k'a fɔ olu kɔni bɛ baara la su ani tile wa u ye sɛbɛnfuraw yɛrɛ kɔni labɛn a fɛ mun ma ko terme de référence yaasa fɛn min ye nin kumaɲɔgɔnya ye a bɛ se ka san sɔrɔ cogoya minnu na sɛbɛnfura dɔ carili senfɛ Madagascar jamana yɛrɛ kɔnɔ n'o kɛra ka bɛn ni tarata janvier kalo tile 4 ye wulafɛ yan fanw fɛ fɛn min ye cakɛbaraso saba bɔyɛngo ye ni o dɔ de IFC International Finance Corporation ni ale yɛrɛ kɔni ye Banque mondiale ka bolofara dɔ ye fo ka taa se cakɛda wɛrɛw ma a yirala k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ka baaraw ɲɔngirila Madagascar yɛrɛ jamana kɔnɔna la o dɔ ye cakɛbaraso dɔ ye ni a bɛ fɔ ma ko ADP International ni o yɛrɛ kɔni ye Faransi aéroport ale ka bolofara dɔ ye fo ka taa se Colas ale ni
ni Bouygues Bâtiment International ma nin cakɛbɔla so kofɔlen nunu nɔminɛnen don Banque Mondiale ma u yɛrɛ kɔni fɛ ka sabu kɛ waleya dɔw kɔni ye ni u ye o fɔ u ka communiqué u yɛrɛ kɔni senfɛ wa ko u ka ɲangiliw o kɔni be sɔrɔ u ka baarakɛtaw olu cogoyaw fɛ fɛn min ye kolase olu ka nɔminɛ yɛrɛ kɔni bonyana kosɛbɛ entreprise de BTP a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ nɔminɛla san 2 bɔyɔngo baara kɔni tɛ d'u ma baara fɛn ni o kɔni be bɔ Banque Mondiale ni o kasabi kɔfɔlen kɔni be bɔ Banque Mondiale ma kun fɛn min ye ADP a yirala k'a fɔ san 1 bɔyɔngo olu ka cakɛbɔla so o kɔni bena ɲɔngiri fɔlɔ ale ni ka kalo 12 o kasabiw sara. An bɛ kunnafoni datugu ni communiqué kɛrɛnkɛrɛnnen min bɔra an ka jamana fintigilakaw ka ɲɛmaya soba yɔrɔ n'o ye direction de l'état-major général des armées ye ko k'a da maliden kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ lajɛlen tulo kan ko k'a da waleya kan n'o ye bamaci waleyaw kɛlɛli an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na an ka jamana fintigilakaw k'u tun bɛ munumunu salola min ye sofara mara ye ka bamaci wale kulu madɔw ɲini minnu yɛrɛ ka wuli ka jɔ barika bonyana kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen na a yirala k'a fɔ min ye décembre kalo tile 31 ye san 2021 an ka jamana fintigilakaw kɔni ni bamaci wale kɛbaaw kɔni karila ɲɔgɔn na nin yɔrɔ kofɔlen na a kɔni yirala k'a fɔ k'u tun bɛ ka bamaci wale kɛbaa minnu ɲini sa olu ka cɛnni yɛrɛ barika nana bonya nin yɔrɔ nin kofɔlen na i n'a fɔ u yɛrɛ bɛ a ɲɛfɔ cogo min na u ka cɛnniw na octobre kalo tile 15 san 2021 ni bamaci wale kɛbaa ma kelen ninnu olu kɔni kɛra sababu ye min kɔni ye mugu pɛrɛnta ye ko o don ɲamusa yɛrɛ dugu kɔnɔna na n'o ye sofara mara dugu dɔ ye o kɛra sababu ye min ye muso kelen ana a den o nin tora o wuli ka jɔ la min ye octobre kalo tile 18 ye san 2021 a yirala k'a fɔ min ye ɲamusa ye o bugu fiyɛ dɔ bamaci wale kɛbaa ninnu kɔni wulila ka taa waleya jugu ta ka u maa ninnu fana sɛgɛrɛ min ye novembre kalo tile 2 ye san 2021 a yirala k'a fɔ ko an ka fintigilakaw tun bɛ munumunu salo la ni o ye patrouille mixte ye o yɛrɛ fana ko dɔnko ye dugu la n'o ye sofara mara dugu dɔ ye o karila ɲɔgɔn na o yɔrɔ kofɔlen fana na a yirala k'a fɔ min ye an ka sɔrɔdasi maa 3 ye o nin tora nin wulikajɔ in na an ka mobili kelen o jenina wa a yirala k'a fɔ min ye bamaci wale kɛbaa maa 14 ye olu de bɔnɛna u nin na ani min ye maramafɛn caman ye u ka maramafɛnw tɛgɛ dara o fana kan wulikajɔ senfɛ min ye décembre kalo tile 12 ye san 2021 an ka fintigilakaw ka ci kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ tun bɛ Bambara mara la n'o yɛrɛ tɔgɔ dara ko opération basigi walasa ka se ka Bambarakaw yɛrɛ hakili sigi cogo min na o kɔni kɛra a sababu ye o ni bamaci wale kɛbaa ninnu fana karila ɲɔgɔn na ni o yɛrɛ nɔgɔnni na an yɛrɛ ka maa 2 o nin tora a kɛlɛ la nka min kɔni ye bamaci wale kɛbaa maa 17 ye u fana nin tora a ko la min ye décembre kalo tile 13 ye san 2021 an ka maramafɛntigiw n'o ye an ka sɔrɔdasiw ye sa olu fana ni bamaci wale maaw fana karila ɲɔgɔn na nin yɔrɔ kofɔlen kelen na o kɛra sababu ye min kɔni ye maa 1 ye bamaci wale kɛbaa maaw la o nin tora la ani u ka maa banata yɛrɛ o ma se ka jate ka ban wa an yɛrɛ ka sɔrɔdasi kɛ 1 o de nin tora ni wuli kajɔ in na a kɔni yirala k'a fɔ ko an ka sɔrɔdasilakaw kɔni kɛlen don ka wuli kajɔ min ta ka nin yɔrɔ kofɔlen sɛgɛrɛ n'o ye sofara jangasagu ani Bambara mara kɔnɔna ye n'o yɛrɛ bɛɛ lajɛlen wuli kajɔw kɛra ka bɛn san 2021 décembre kalo tile 31 dun a yirala k'a fɔ ko o wulikajɔ o kɔni o kɛra tare ye bawo o kɛra sababu ye min kɔni ye mugu pɛrɛnta k'o don dugukolo kɔrɔ u sera ka o caman an bali ani min fana ye bamaci wale kɛbaa maa 16 ye u sera ka olu bɔnɛ u nin na ani min ye marifa girin 19 ye ka se ka olu fana tɛgɛ da u kan cogo min na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana fintigilakaw ye harabi ala k'u lakana ala ka Mali yɛrɛ fana lakana nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan ka d'an ma an ka min laseli k'aw ye an bɛ jɛ ka dugawu kɛ jamana ye halisa ala ka an bɛn kelen ma aw kan bɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna